bi an sewalen do sabula daga san o san ni waati kelen na an bɛ suma di an ka jamanadenw ma n'i y'a jateminɛ diɲɛ yɛrɛ taabolo la sisan gɛlɛya bɛɛ hali k'a dan jiw bɛ tiɲɛni minnu kɛ ani waati fana o b'a sɔrɔ suma minnu danni minnu kɛra o sumaw ma se fɔlɔ o bɛna ni gɛlɛya dɔ ye jamanadenw ka dumuniko la ani lakanabaliya gɛlɛya o fana bɛ kɛ sababu ye mun b'a to a degun bɛ se an ka jamanadenw caman ma sɔrɔko la ani dun ka fa hukumu kɔnɔna la o de hukumu kɔnɔna jamana ɲɛmɔgɔw ye fɛɛrɛ dɔ tigɛ san o san o fɛɛrɛ ye nin waati mana se ka balo di an ka jamanadenw ma fu la mun b'a to u ka degun kana se ka suma nin waati kɔnɔna yanni sumaw ka se donc n'i y'a jateminɛ nin baara in bɛna kɛ kɛrɛnkɛrɛn jamanaden minnu degun b'u kan bi sumako la o baara in a tasen ka ca a tasen fɔlɔfɔlɔ ye suma tɔni 22 ani dɔɔni o bɛna di jamanadenw ma fu dɔ fana bɛ yen o ye suma 11 ani 500 ɲɔgɔn na o bɛna kɛ ka bila ni gɛlɛya nana sugu la sisan ko malo da gɛlɛyala gouvernement b'a ɲini commissariat la sécurité alimentaire fɛ u ka o malo feere jamanadenw ma nɔgɔya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la misali la n'a y'a sɔrɔ malo bɔra ye 5000 ye u b'a feere jamanadenw ma 2000 ni 500 mun b'a to u bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na donc o tɛmɛnen kɔ a taabolo wɛrɛ fana bɛ yen mun ye k'an ka musow minnu bɛ ani jamanadenw bɛ jɛgɛ mara kɛ ani minnu bɛ nɔgɔ baara kɛ ka olu dɛmɛ o baara la mun b'a to u bɛ se ka dun ka fa n'u ka sɔrɔ o bɛ se ka sabati cogo min na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen fana bila an jɛɲɔgɔn ye minnu b'an dɛmɛ nin baara la k'u fo u ka dɛmɛ na surtout k'u fo fana u ka daniya la parce que an filɛ yɔrɔ min na an ko an bɛ k'an yɛrɛ ye donc a ma nɔgɔ bɛɛ ka se ka tugu kɔ hukumu kɔnɔna la donc minnu darana ka tugu kɔ n'u y'an ka jamanadenw dɛmɛ ni waati gɛlɛya kɔnɔna la an b'u fo dan tɛ foli mun na n'i y'a jateminɛ jamana ye musaka miliyari 12 ɲɔgɔn na ani kunkanfɛn o de bila nin baara hukumu kɔnɔna la n'Ala sɔnna ma an b'a ɲini minisiri fɛ Redouane a n'a jɛɲɔgɔnw u k'u jija ani gouverneur mun b'a to ni sumaw ka se ka se jamanadenw ma cogo min na nɔgɔya la n'i y'a jateminɛ commissariat la sécurité alimentaire u bɛ jamana bɛɛ de lajɛ n'u ye jamana lajɛ u bɛ région ta k'a don sɛrɛgiw la degun bɛ yɔrɔ minnu mɔgɔw kan donc u b'u mɔgɔw ɲini k'u dɔn donc n'olu dɔnna sisan ni suma kan ka taa sisan u b'a fɔ gɛlɛya bɛ mɛn a degun bɛ ninnu de kan fɔlɔ an ka ɲɛsin u ma mun b'a to olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ o b'a sɔrɔ degun bɛ bɛɛ kan mɛ dɔ ta ka jugu ni dɔ ta ye donc a ka kan minnu ma fɔlɔ an b'a ɲɛsin olu de ma dɔɔni dɔɔni fo ka kɛ bɛɛ b'i ta sɔrɔ la cogo min na